An ka foli bɛ finman bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ minnu sɔnna fiɲɛ ma ka d'a ka dɔw kɛra finman ye o ma sɔn fiɲɛ ma. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye farafinw ala ka hɛrɛ k'a ye aw balimakɛ ani ala ka jɔnkɛ Bayini Konate min ye sɛbɛnni kura bɔ bamananden don ka bɔ Jɛnɛ ne yɛrɛ ka dugu ye Jɛnɛ de. Alhamdulilayi ala ye dɔnni min di yan n bɛ fɛ k'a bɔ kɛnɛma n ko diɲɛ k'a kalan o la an ti seliya a la o la n y'a fɔ a ye aw ɲɛ bɛ 7 min na ni ne ye voyelle ye voyelle ye fɛn ye min bɛ se ka kan yɛrɛ démarrer n'i y'a jalan jɔ a bɛ i n'a fɔ n'i ye kan jɔ ten n'i ma voyelle bila a kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ adamaden lankolon jɔlen nka n'i ye duloki bulama don u b'a fɔ ko duloki bulama de filɛ karisa la n'i ye finman don a bɛ fɔ ko finman de b'a la a b'o cogo la donc ninnu de b'a yɛlɛma k'a kɛ duloki ye a kan na n'i ye a bila la sanfɛ a bɛ kɛ la ye n'i ye i bila la sanfɛ a bɛ kɛ li ye n'i ye lɛ bila sanfɛ a bɛ kɛ n'i ye ɛ bila sanfɛ a bɛ kɛ lɛ ye o b'o cogo la n'i ye e bila sanfɛ le ye n'i ye u bila sanfɛ a bɛ kɛ lu ye n'i ye o bila sanfɛ a bɛ kɛ lo ye n'i ye ɔ bila sanfɛ a bɛ kɛ lɔ ye o la olu de bɛ na nin kan ninnu sɛbɛnni yira aw la sisan o la sisan an y'a sɛbɛn an ko walayi fɛn dɔ donna n kan an ko la hawla o de sɛbɛnni filɛ nin ye la hawla nin ye la ye nin ye ha ye nin ye wa ye nin ye la ye wala sigilen den ninnu de bɛ yɛlɛmali kɛ ma ye nin ye a ye nin ye a ye nin ye u ye nin ye a ye donc i b'a ye n'i y'a bila nin sanfɛ la hawla wala n'an bɔra yen sisan i m'a ye a bɛ fɔ nin ma ko la mi ni lamini i m'a ye donc a bɛ kalan nin cogo de la ninnu de bɛ yɛlɛmali kɛ sigilendenw na lamini layidu i m'a ye ni maa min bɛ layidu ta mɔgɔ ye layidu i m'a ye donc sisan an bɛna yan sisan an nana se i ka yɛlɛmali bolo de ma sisan i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na mɔgɔ ka fini don cogo de b'i ka couleur yira i m'a ye limaniya i y'a faamuya limana ani limaniya tɛ kelen limana de ye i yɛrɛ ka maa i limana wala n'i ye libi ye liberiya wala olu sɛbɛnna walasa i ka faamuya nin filɛ lagɛ i m'a ye nin ye lɛ ye lɛgɛzɛ an bɛ to k'a fɔ bamanankan na ko nin ye ntɔri tɛgɛ ye ubiyɛn nin kuma in ye lɛgɛzɛ ye wala n y'a sɛbɛn ni lɛ ye falaka de bɛ n kan kɔnɔ nin ye lɛgɛzɛ yɛrɛ ɲɛ b'o kɔnɔ na ko lɛ ye haramu ye i m'a ye lɛ ye haramu ye lɛ ye nin ye de lɛ ye haramu ye i n'a fɔ lɛsogo donc nin ye o kalan cogo ye lɛ ye haramu ye lɛ kɔnɔna an bɛ sɛnɛ kɛ yɔrɔ minnu na i y'a faamuya u b'a fɔ o ma ko lɛ kɔnɔna an bɛ sɛnɛ kɛ yɔrɔ min na o ye lɛ kɔnɔna ye donc n'an bɔra an bɛna don lɛ de la i y'a faamuya lenburu de filɛ nin ye lenburu o de filɛ nin ye nin fana ye lenburu ye lenburu kɔnni lenburu kumuni i y'a faamuya o de ye nin ye nin ye lenburu kumuni ye i m'a ye nin sɛbɛncogo ni nin bɛɛ ye kelen ye donc filɛ lenburu kumuni i y'a faamuya donc sisan n'i bɔra yen an bɛna lenburu bulu i n'a fɔ lenburu bulu quoi a fɔlɔ bulu donc n'an bɔra yen an bɛna i m'a ye nin ye lo de lolo dɔw b'a fɔ dolo dɔw b'a kala ko lolo wala n'an bɔra yen sisan an bɛna nin na lolo le ye jɛnɛkaw b'a kalan le ye dɔw b'a fɔ de ye lolo de ye hɛrɛ ye i y'a faamuya lolo ye hɛrɛ ye sabula lolo bɛ fɛn caman ɲɛfɔ i y'a faamuya
loseni dɔ bɛ mɔgɔ dɔ wele tɔgɔ la ko loseni o de filɛ loseni wala an bɛna yan lɔbɔ filakan na lɔbɔ o ye ɲuman ye lɔbɔ ye ɲuman ye lɔbɔ ye ɲuman ye lɔbɔ mana o lɔbɔ mana i y'a faamuya lɔyɔrɔ dɔw b'a kalan dɔyɔrɔ dɔw b'a fɔ ko lɔyɔrɔ i n'a fɔ ivoiriyɛnw ka bamanankan i y'a faamuya nin filɛ an bɛna se lu ma lulu ni marijana o de filɛ lulu ni marijana luba kɔnɔna o de sɛbɛn luba kɔnɔna donc ivoiriyɛnw b'a fɔ du ma ko luba o tuma na video jiginna dɔɔni aw balimakɛ Bayini Konate don ka kɛnɛ ni a ka kan kura ye a ye min bɔ farafin bɛɛ lajɛlen k'a kalan wala an bɛ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ni mɔgɔ min y'a ye i k'a aimé k'a partager i ka fara an kan k'a kalan yalasa an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la arabu kan tɛ kan wɛrɛ tɛ Bayini Konate de y'a kan créer aw ka fara an kan k'a partager ka d'a kan nin tɛ wari yɛlɛma ye nin tɛ jinɛmɔrɛ ye nin tɛ manamanakan ye nin ye hɛrɛ de ye ni mɔgɔ min y'a video lamɛn a partager ni badenw ka jɛ a la a k'a kalan a k'a dɔn kɔfɛ an mago bɛ fɛn minnu na an bɛna a bɛɛ yira aw la ala ka limaniya d'an ma